A ka taama sen fɛ Mali la, Ameriki jamana ka lasigiden dankan farafinna tilebi yan fan fɛ n'o ye Will Steve ye, a taara bɔ USTTB laboratoire la. Laboratoire min ka baara ɲɛsinnen bɛ bana sɛgɛsɛgɛ ni bana kunbɛn fɛɛrɛw ɲinini ma. O laboratoire min bɛ Pongé kulu sanfɛ, olu dayɛlɛnni sababu bɔra Ameriki jamana la. An ye laboratoire saba de choisi. Laboratoire fɔlɔ fɔlɔ an y'a daminɛ min na, o ye yɔrɔ min na banakisɛ an b'a a bɔ ɲɔgɔn na k'a lajɛ a bɛ bana kɛ cogo min na, k'a lajɛ fura jumɛn bɛ se ka ɲɛyɛlɛ la, k'a lajɛ an bɛ se ka vaccin jumɛn dilan. Laboratoire filanan an taara yɔrɔ min fana la, o ye yɔrɔ min na sécurité niveau ka bon, an b'a fɔ o ma BCL free. Non, o de y'an permettre Ebola nalen an ka se ka Ebola banakisɛ ka neutraliser ka bɔ ɲɔgɔn na ka faamuya. Covid fana nalen an ye o kelen de kɛ yen nɔ. Donc laboratoire laban an ye min lajɛ o ye laboratoire min bɛ baara kɛ surtout sosow kan. Donc an bɛ sosow lamɔ laboratoire kɔnɔna na, an b'u bɔ ɲɔgɔn na, u bɛ adamaden kisi cogo min na, u bɛ bana di adamaden ma cogo min na, ani an bɛ se k'o kɛlɛ cogo min na, particulièrement ka sumaya kunbɛn. I b'a dɔn Mali la an ka bana fɔlɔ o ye sumaya de ye. A jɔyɔrɔ ka bon Mali ka kɛnɛyako la ka ɲɛsin yɔrɔ caman na. Ambassadeur y'a fɔ fɔlɔ-fɔlɔ ye min ye, min nafa ka bon ne yɛrɛ bolo kosɛbɛ, o ye ka adamadenw former. Ambassadeur y'a fɔ an mago bɛ mɔgɔw la k'u former science la, k'u former maths la, parce que o domaine de la Mali mako b'o de la pour que an ka se ka développer. Filanan fana min ye, aw y'an ka laboratoire ye, Américains y'an dɛmɛ minɛn labɛnw den écrit k'o bila an ka laboratoire kɔnɔna na. Sabanan fana min ye, hali sisan olu de b'an supporter. Sira fɛn dɔ ma, je pense que c'est important, o ye a ko a b'a fɛ san natɔ vaccin ka se ka dilan Mali la. Je pense o y'a an y'o kuma mɛn kosɛbɛ. An ye laboratoire visiter ɲɔgɔn fɛ fɛnɛ, an y'a ye an ka laboratoire ka dɔgɔ, espace ko b'an na. Donc là an y'a daminɛ déjà ka plan kɛ pour que laboratoire bɛɛ ka fara ɲɔgɔn kan bâtiment kelen na pour que baara ka se ka nɔgɔya. Donc n bɛ n profiter ka micro fɛ, mɔgɔ mɔgɔ bɛ se k'an dɛmɛ o laboratoire ka jɔ, mɔgɔ bɛ se k'an dɛmɛ an ka se ka vaccin dilan Mali la yan nɔ. Je pense que o tigi an bolo wala ko tigiw kunbɛn u kana an b'u bisimila, an ka jɛ ɲɔgɔn fɛ ka baara kɛ pour que an ka jamana kɛnɛya a ka sigi sen ka ɲɛnama. Nin baara ɲɔgɔnya min bɛ tali kɛ bana kunbɛn ni bana sɛgɛsɛgɛliw la, n'o kɛra sababu ye ka an ka jamana lakodɔn kɛnɛya lasaboli baaraw hukumu kɔnɔ, kɛra sababu ye ka bana caman kɛlɛ ni ka dɔw kunbɛn n'o bɛ tali kɛ Ebola ni coronavirus la, n'o kɔni ka tiɲɛni fanga bonyana farafinna tilebi yan fan fɛ.